Awo marabolo kɔnɔna hakili ɲɔ ɲanbɛ kosɛbɛ min ye misali ye minnu b'a jira o ye dongo don u y'a daraki walama min ye ka sira kɔtigɛ adamadenw na o tɛmɛnen ka go bɛ an ko min ma ko assassinat ciblé n'o ye ka adamaden nin bɔnɛ a la ou bien ka taa ni baganw ye ani min ye maramafɛnw o ye kɛlɛkɛ maramafɛnw ye ani min ye kisɛw a fɛrɛli ɲɔ ɲanbɛ kosɛbɛ Gao region kɔnɔna na ani ka fara adamaden k'a minɛ ni ka a wajibiya a ka wari ba sara walasa a ka se ka labila nin n'a ɲɔgɔnnaw an b'a jira la k'a fɔ ko mai kalo tile 31 commune Bura a kɔnɔna dugu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Tasiga SESCOM a baarakɛla dɔ kɔni u ye a bɔnɛ a nin na infirmière min bɛ yen kisɛ donna a la ni ka a sɛbɛkɔrɔ jogi o tɛmɛnen ko ka bɔ yen arabadon mai kalo tile 31 su min ye commune min bɛ yen n'an k'a ma ko Gunzori n'a bɛ Gao cercle kɔnɔna na fɔnɔ sɔrɔdasi minɛn kɛlɛkɛ minɛn ni minɛn camanba o minɛna o minɛn ninnu kɔnɔna na a b'ola min ye kisɛ kɛsu baden ani teni camanba ani minɛn wɛrɛ min ye sɔrɔdasi minɛn ye olu kɔni bolo dara u kan ni ka u di sɔrɔdasiw ma n'u bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a b'a jira k'a fɔ ko Gao mara bolo kɔnɔna na gɛlɛya a bɛ yen hakili ɲɔgɔn ɲanbɛ k'a sɔrɔ sɔrɔdasi caman bɛ i ka dɔn nin yɔrɔ masina in na adamadenw kɔni u jɔrɔ bɛ kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ waati min an b'a da aw tulo kan k'a fɔ ko min kɔni ye an ka faso fini tabaa n'o ye forces armées maliennes u ni u dɛmɛ jɛkulu minnu bɛ yan u bɛɛ lajɛlen bɛ wuli kajɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen walasa adamadenw ani bololafɛnw ani u ka hakilisigi a ka se ka sabati Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na. Abdul Nasir Idrissa an Songo VOA Bambara tɔgɔ la.